Soudan Sud, chrétien catholique ka ɲɛmɔgɔ Pape François sera u ka jamana kan bi juma. Taama min kun ye bɛn na ɲinini ye farafina jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Afrique du Sud, mɔgɔ 27 fagara u ka marabolo kɔnɔ min bɛ wele ko Équatorial Central. Min laseli kɛra mara ɲɛmɔgɔw fɛ ko jadi jɛkulumaw de ye nin karogɛlɛya wale kɛ. Mɔgɔ 6 ɲɔgɔn fagara bagangɛnnaw la, mɔgɔ 21 o de fagara dugudenw na. Italie, farafina gunkana tamaden minnu taara Senamata sira fɛ, mɔgɔ 8 de su yera, mɔgɔ 2 olu tununa min kɛra u ka kulun fudonin kɔfɛ baji la. Sudan, Italie jamana ka ministre min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Eli Cohen ni u ka jamanatigi Abdel Fattah Burhan ye ɲɔgɔn ye tile damadɔ lajɛrɛ senfɛ Khartoum dugu kɔnɔ ko Israel jamana labɛnnen don k'a ka teriya siraw kuraya ani Sudan jamana cɛ. Afrique du Sud, ka kɛɲɛ ni kurantigɛ banbali ye u ka jamana kɔnɔna la min bɛ ka degun bi jamanaden caman kan ko ji ni bɔlɔlɔ sira fɛnɛ sɔrɔli kɛra gɛlɛya ye u ka jamana kɔnɔ.